karisa fɛ n'o tɛ k'a fɔ a tɛ se dɔnkili la n'a y'a da a ci don i la o ye kuma wɛrɛ de ye k'a fɔ a cɛman tɛ se karili la o fana ye kuma wɛrɛ de ye donc la i mana kɛ cogo cogo jugula mɔgɔw b'i la maa min sigira o don a y'a ka live kɛ k'ale wolola Bamakɔ kuma bɛɛ n'a sigila a b'a moderniser k'a dilan cogo sugunin dɔ la k'a da a bɛ ci tuguni ko ale ma doni minɛ ka cun ko wa fɛnɛ ale Bamakɔ a den ɲɛ yɛlɛlen ale cɛ fɛnɛ cɛkɔrɔba ɲɛ yɛlɛlen b'a bolo nin ye dɔ ka kalifa tɔɔrɔ dɛ bon o ye dɔ ka kalifa tɔɔrɔ ne bolo a y'a fɔ a ma nkalon tigɛ o a ye min a y'o de fɔ jɔnni bɛ ban i yɛrɛ ye mɔgɔ kɛlen don k'o ta k'o kɛ k'a bɛ kɔrɔmatigɛli de la ka babani ninnu tɔgɔw fɔ ka bigini ninnu dɔw la i b'a dɔn a kɔni mana taa yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ bigini tɔgɔ fɔ a la mais bigini y'a ka kaye fasa da a y'a ka kaye ka den fasa da mun n'o kuma mana bon ne bɛ se ka min fɔ u ka sabali quoi nin bɛɛ tɛ nin kun bɔ ka na sanu yɛrɛ tigɛ nin ko tɔ la juguya sanu sanu de b'a la juguya bɛɛ n'a fɔ cogo de don ale ma doni ta k'a cun ale wolola Bamakɔ bɛ yan comme e de y'a fɔ dɛ i ka rubrique kɔnɔna la awɔ n y'a fɔ a y'a fɔ ayi ko dɔ ko k'a kan bɛ babani bigini ninnu babani ma ta dɔgɔ 89 k'ale nana ka bɔ Segu Amady Dawu ka kari fɛ 250 a banna donc a ye doni minɛ k'a cun mais a tilala ka yɛlɛ a ɲɔgɔn bɛɛ kan a banna a ye mun tiɲɛ ye a ye sabali a kana den ba bila ɲɔgɔn na a ma se bila ɲɔgɔn na ma ni babani ye doni minɛ k'a cun a kɔni tɛmɛna a ɲɔgɔnnaw la a banna a ye mun tiɲɛ ye mais tana ja ni bigini ye doni minɛ k'a cun ça va chuter donc passons à autre chose quoi mais ninnu yɛrɛ tɛ génération kelen a y'a ka kuma fɔ dɔrɔn kuma nana dɔrɔn a y'a fɔ dɔrɔn a banna sinon ninnu tɛ voilà génération kelen o mana bɔ yen kuma yɛrɛ polémique ma yɔrɔ kɛra live la min ye a bɛɛ bɛ Maju coiffure dɔn Maju coiffure jiginna a Maranba jatigimuso de don a ka marraine de don a ka concert caman na Maju y'a ka marraine ye a b'a dɛmɛ quoi a y'a ka nisɔndiya jira live kɔnɔna na a ye a ka content jira a kumana nisɔndiyabaga tɛ kɔnɔ o bɛ kuma bɛɛ fɔ fo an tɛ sa sini o t'o dɔrɔn de fɔ donc kuma kɔnɔna na a ko ko Maju ma kɛ denwolobali ye Maju ma kɛ denwolobali ye donc la mɔgɔw m'o kuma faamu ko c'est un peu mal placé ko ni i y'a jateminɛ mɔgɔ min ma deli ka den sɔrɔ ala ma den nɔgɔya mɔgɔ min n'a tigi ma ɲi mɛn a bɛ misimisi a b'a fɔ ko n ye mun kɛ ala la donc ko mot c'était pas le mot approprié k'a fɔ denwolobali a tun bɛ se ka mot wɛrɛ sɔrɔ k'a yira k'a fɔ mais dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko Maju ye sɛgɛn ni ɲɛni min kɛ denko la kunnadali minnu dara a kan denko la ko Maranba ka kuma bɛ ka ɲɛsin o de ma. ne yɛrɛ y'a k'o de a ka kuma bɛ ka ɲɛsin o de ma ne yɛrɛ bolo a ma kuma jugu fɔ parce que Maranba yɛrɛ a ye muso min ma den sɔrɔ o fasada ka dɔgɔ caman dɔw ye a y'o bɛɛ kɛ bon a filɛ ka nin kɛ bi mɔgɔ filɛ ka nin ta ka kɛ polémique ye. Bon ne fana bɛna kuma kelen fɔ en tant que star international jugu b'i la komi nin b'i la e bolo k'i bɛ live sigi bi na i n'a sɔrɔ ni mɔgɔ 100 bɛ k'a filɛ i jugu mɔgɔ 90 k'a filɛ i ka erreur fitinin dɔrɔn u b'a ta n'u bɛ live ninnu sigi tan a ja u ka kuma plateau tigiw an bɛ ɲɔgɔn bolo an b'a to sunkalo ka tɛmɛ quoi pour que n'aw ta kelen kelen an bɛ ɲɔgɔn bolo parce que bɛzi ko kɛlen don fa de ne kɔni bɛ bɛzi di mais ne ka bɛzi ye suguya 2 de soit n b'i ta tiɲɛ kun kelen soit n bɛ bɛzi di ma min b'i yɛlɛ sanfɛ n bɛ taa 2 bɛɛ fana la kuma ye yɔrɔ min na o de y'o di voilà kuma 100 ni 20 b'aw ka kuma kɔnɔna la o tɛ ne ɲɛsira la o yɔrɔ ninnu si tun tɛ ne ɲɛsira la parce que yɔrɔ min bɛ ne ɲɛsira la o ye Maju ka niveau in yɔrɔ de ye n bɛ fɛ k'a to sunkalo ka tɛmɛ quoi mais n b'aw doser dɔɔni ni sunkalo tɛmɛna an bɛ ɲɔgɔn ta quoi 1 à 1 o tɛ a ma fɔ aw tɛ fɛ ka plateau ni ninnu ka dɔn dɛ o tɛ yɔrɔ a bɛ fɛ aw ka don tile 2 o dɔɔni bɛ kɛ ko o ko kan ça vous fait rien comme Mamu de kɛra den fɔlɔ wololen ye diɲɛ kɔnɔ musique kɔnɔna la depuis ala ye diɲɛ da mɔgɔ ma deli k'a fɔ ko mɔgɔ ma kɛ denwolobali ye a fɔla Mamu de la mɔgɔ m'a fɔ o tɛ comme denwolobaliw sigilen don diɲɛ kɔnɔ sa Mamu ka kuma in de b'a to u tɛ denwolo ou bien ni Mamu de kirisi dɔ de bɛ Mamu da kɔnɔ sisan nɔ c'est à dire u bɛ n'u wɔrɔw de wusu sisan k'u wɔrɔw dayɛlɛ Mamu i dun k'i daji labɛn yanni sunkalo ka tɛmɛ Mamu i bɛ ko o ko la ni ji bɛrɛma k'i da kɔnɔ i ka ji k'i da kɔnɔ c'est à dire que ji min bɛ n'i da tɔ labɛn comme e ka kuma o de bɛ impact dɔ kɛ ou bien o de bɛ impact dɔ labɔ a denwolobali minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan sa an bɛ n'u wɔrɔ wusu k'a dayɛlɛ i k'i da kirisi k'a kɔnɔ u ka kɔnɔ ta
jugu sago saraka de mɔgɔ ta tiɲɛ de mɔgɔ lafilitaw pogolo kɔnɔ wo kelen a y'aw si ba fura jugu ta la yan n'i ye denwolobali jɔ 1 million muso denwolobali 1 million min ka denwolobaliya ye naturel ye k'a fɔ ko ala yɛrɛ de y'a dan depuis k'a dan a ma deli ka kɔnɔ ta ka kɔnɔ tiɲɛ a yɛrɛ de ma deli ka garisɛgɛ fefefewu ala yɛrɛ de y'a da ta n'i y'a jɔ 1 million i bɛ taa sɔrɔ den kelen dɔrɔn don sinon a tɔ bɛɛ ye fura ta ka a biyɛnkulu cu a kɔnɔ a tɔ bɛɛ y'a si ban kɔnɔ tiɲɛ de la a y'aw to kɛnɛ ma ka bɔ kanbele jugu denw tigɛ n'i y'a fɛn fɛn n'i y'a ka vie wɔgɔbɛ i bɛ taa sɔrɔ a ka bogotigiya kɔnɔ n'a ma kɔnɔɲɛ 2 tiɲɛ a ye kɔnɔɲɛ 1 tiɲɛ a ye kɔnɔɲɛ 5 tiɲɛ den o don n'a kun ka kan k'o wolo a y'a bɛɛ kun ci k'a faga aw ka bogotigiya kɔnɔna la ni san pɛrɛn cɛ ni o bɔra la c'est à dire u bɛ fura juguw ta k'u denwolonugu bɛɛ yɛlɛma o kɔfɛ tuma min na sa n'u sɔrɔla ka taa furu la u b'u sen don k'u bolo don k'u kunkolo don k'u ɲɛ don u tɛ den sɔrɔ olu de tere u bɛ kɛ tere jugu dakalajanw ye mɔgɔw bolo hali adamadenw t'u ka kuma sɔrɔ k'a fɔ o kuma la mam de fɔlɔ da kɛra diɲɛ kɔnɔ musique la mali milieu la k'a fɔ ko c'est à dire que ko dɔ ma kɛ denwolobali a bɛɛ tɛ nin fɔ a bon hali sini maa jɔ ma kɛ denwolobali ye a tɛ kɔnɔ ta n'o y'a sɔrɔ ko mam ka micro minɛ k'a fɔ ko maa jɔ ma kɛ denwolobali ye o de b'aw hakili jigin aw ka denwolobaliya la ou bien o de b'a to aw tɛ kɔnɔ ta ou bien o de b'a to k'aw bɛ kɔnɔ ta a y'a fɔ a y'a jɛ ɛ bisimila mun kɛra ɛ ni denni bɔra n'a ko ala ka ɲi a b'o ta k'o don kɔrɔ la ni denni bɔra n'a ko kira ka ɲi a b'o ta k'o don kɔrɔ la hali n'a y'a jɔ n'a yɛlɛ yan fɛ fa bon a y'a fɔ a y'a jɛ a tɛ taa kɔnɔ ta ni kirisi dɔ de bɛ mam da kɔnɔ n'a y'o kirisi kɛ min kukɔrɔ la n'i bɛ kɔnɔ ta kɛ a bɛ se ka taa woro de la a b'a daji to a kɔnɔ n'o daji bɛna to daji tɛ dɛ hali ni katarapila taara k'a don aw kɔnɔ den tɛ don aw dɔw kɔnɔ an bɛ taa ka na siɲɛ 70 den tɛ don aw kɔnɔ aw bɛ se kalabanci denya kasi de la mɔgɔw ɲɛna aw ni ala kira cɛ aw ka diɲɛlatigɛ cɛ aw ye min kɛ aw ka diɲɛ kɔnɔ aw b'a dɔn aw t'a dɔn wa aw t'a dɔn wa a tɛmɛ ni mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn u ye min kɛ o la ko adamadenw tɛ se k'u ka kuma kɛ dɛ ko piɲɛ tɛ dɛ ko nɔ dɛ ko mɔgɔ dɔ ma den sɔrɔ dɛ k'o bɛ k'o tigi la vexé dɛ hali sini dɔnkili bɛ da yan nɔ muso minnu o mana diɲɛ don o don a bɛ fɔ ko muso olu sɛgɛnni farafinna muso olu sɛgɛnni kɔnɔ bɛ taa kalo 1 kalo 7 kɔnɔtabaliw aw ma sa dɔnkililaw t'a da diɲɛ don o don aw ma sa aw ye kalo 9 kɛ fɔlɔ aw ma sa aw tɛ mɔgɔw to u ka fiɲɛ sama filɛ ni gɛlɛya mana ci ɲɔgɔn na a b'a bolo ko saraka denya bɛzi ɲini réseaux sociaux kan k'a tanbe yan ne y'o kuma fɔ n ɲɛna ka nɔgɔ bɔ a la n ko bɛzi ye mɔgɔ damadɔni dɔrɔn de ye réseaux sociaux kan ni bɛzi nana en tant que o mɔgɔ damadɔni da ma don bɛzi la i bɛ yɛlɛ i bɛ jigin a tɛ kɛ bɛzi ye saraka den dɔnkilidala nɔgɔlen den fɛn fɛn sigilen don n'i ɲɛda ye n'aw bolo kɔmi nalen sama-samali de da yan ka na tɔgɔ kolondenw ta k'olu don tɔgɔ ɲɛnɛmandenw tɔgɔ la yan nɔ bɛzi ɲini yan san pɛrɛn bɛ jigin aw sigilen kan yan aw ka dossier ye dossier min ye ne man de PRSS bɛ ka fɛn de kɔnɔ n'a fɛn sera don min na n bɛ bɔ n ba sanfa sanfɛ fo dugu ma ka n pan ka n jigin a kan c'est à dire fo dugukolo 7 la à part ça aw b'aw si baya ka taa ni ɲɛ ka kini ɲɛ mɔgɔ tɛ se ka cɛw la wa an y'a fɔ maa min y'a fɔ bi a y'a fɔ sini wa a y'a jɛ aw wɔ cogo di maa jo ma kɛ denwolobali ye bi maa jo ma kɛ denwolobali ye sini wa hali sini kɛnɛ maa jo ma kɛ denwolobali ye ahan ni o bɛ dusu don n'o fɔra mɔgɔ min o fɔra maa jo ma n'o taara bɛn denwolobali min sigilen ma k'i ye kasi daminɛ ala ka n'i ɲɛji yɛrɛ jɔ a bɛ mama ala ka n'i ɲɛji yɛrɛ jɔ yanni ji ala k'i ɲɛkisɛ den bɔ k'a da dugu ma k'i c'est à dire que k'i ɲaden 2 ci aw ko cogo jumɛn a tɛ mɔgɔw to yen mɔgɔw ka fiɲɛ sama n'i y'a fɛn fɛn nafigi di ala mɔgɔw ka n'i ka denwolobaliya ka kuma fɔra k'a firi maa firi mɔgɔ ta tiɲɛni i ye den min faga dɛ o de kun y'i den i ye yanni yanɛ dibini na kɛ ka yanɛ i ma miiri ka taa nɛgɛ don i kɔnɔ u ka nɛgɛ meleke k'i denwolonugu bɛ meleke ka waliden denkɛrɛnin dalen k'o kunkolo bɛ fereke k'o sama ka b'i kuti kɔrɔla fɛ dɛ o de kun y'i ka denwolo ta ye e ko cogo jumɛn e ko cogo di aw bɛɛ tɛ kɔnɔjugu tiɲɛnaw de ye yan i si bɔ furakisɛ jugu ta la yan kɛ ka sɔrɔ ka ala minɛ i furulen don min na ka n'i jɔ an dara k'i kisɛ kun kolelen don kɛ k'e sɔrɔla so ka taa fura ta o kɛ k'i kisɛ kole dɛ ka sɔrɔ diɲɛ cɛ bɛɛ n'i kun bɔra kɛ i k'o karima de y'i gɛn n'i sɔrɔ i ka furuso kɔnɔ bi e kelen ni ala cɛ don i ka so kɔnɔ bali i b'a dɔn i ye min k'i bogotigi namaw don i ka t'i ka so kɔnɔ i kelen ni li kelen ni masa aramani e b'a dɔn e ye min k'i ka bogotigi nama e ni fa n'i ba cɛ e b'a dɔn e kelen ni ala ye min k'i bogotigi nama a bɛ faamu i y'olu subaga denya min kɛ dɛ o karima de y'i gɛn bi mam da tɛna den bila i kisɛ kɔrɔ mam da tɛna i kisɛ bali den ta la a bɛ faamuya
mamu ka dɔnkili tɛna den bila i kisɛ kɔrɔ wa mamu ka dɔnkili dabaliya tɛna den bila i kisɛ kɔrɔ fana wali sini ma jo ma kɛ den wolobali ye koyi wa den nin bɛ kɔrɔbaya an bɛ nin den in fana dɛ ne yɛrɛ bɛ nin jala seereya kuma yɔrɔ min na o de y'o di aw ko cogo jumɛn a ye bɛɛ tɔɔrɔ an dala don o don ma den sɔrɔ aw ka den sɔrɔ baliya mɔgɔ de nɔ don mɔgɔ de nɔ don jeli dɔ de nɔ y'aw ka den sɔrɔ baliya jeli dɔ de nɔ y'aw ka den sɔrɔ yan jeli dɔ de y'a kɛ yan n'aw jɔ mɔgɔw dɔ la adamadenw mana kuma walasa plateau tigi ninnu fana kɔni ala ka hɛrɛ k'aw ye fo sunkalo ka tɛmɛ fana b'a fɔ ko bezi bɛ ɲini ko bɛɛ la sa wa a tɛ tiɲɛ filɛ ni gala mana ci ɲɔgɔn na dɔrɔn c'est à dire que sifi ka taa fɔlɔ bɛɛ jeliw tɔgɔ filɛ kelen ɲɔgɔn na a tun bɛ bezi sɔrɔ sa bezi tɛ yen dɛ n'aw t'a kalama fɔlɔ nin filɛ na o ye dɛ ni ci t'aw la i t'aw ka beziw ɲini mais min fɔ fɔlɔ fɛ i b'i sigi yan nɔ ko dugu wuli yɛlɛla dugu wuli jiginna mɔgɔ bɛ bɔ ka na fɛɛrɛ minɛ ou bien Safi Jabate taara ta o jiginna mɔgɔ bɛ bɔ ka na fɛɛrɛ temps pas paga t'an bolo an filɛ nin yɔrɔ min na sisan nka an mago b'an yɛrɛ la ko i tɛ dangadenya ye bilen koyi o dabilala ka bɔ a ko la pewu an filɛ nin yɔrɔ min na sisan an mago b'an yɛrɛ la an jan b'an yɛrɛ la hey deuil fermé hey Sisi ferme la porte an filɛ nin yɔrɔ min na sisan an jan b'an yɛrɛ la ci banna sujet wɛrɛw de b'an bolo aw ma y'an bɛɛ bɔ an b'an ka sujet ɲɛnamaw traiter walayi bilayi i tɛ komi yɛrɛ b'i si bɔ dɔ kuma la wo wa wo i sen minɛna n sen jiginna karisa ta n'i bɛ se dɔnkili la i bɛ dɔnkili da i ka dɔnkili a b'i lase salibatɔw ma i ka dɔnkili a b'i lase yɔrɔbatɔw ma n'i tɛ se i b'i ku minɛ an minnu bɛ se an b'a kɛ an bɛ tɛmɛ mamu ya k'i ye doni minɛ ta k'i bɔ ta i bɛ o musokɔrɔba dɔ fana sigilen n'a ka disɛn musokɔrɔba k'an bɛn ni sunkalo banna babani o bɔra yan fɛ yen o nana o jigiya o ye fɛn bɛɛ sɔrɔ Bamakɔ villageois 120 fana bɔra Bamakɔ ka na koyi fana ye fɛn bɛɛ sɔrɔ Bamakɔ tɛ babani yɛrɛ kelen ye o ye n'i ma jɔn bɛɛ na figemuso spaghetti Santa Lucia numéro 27 bɛɛ fana b'i yɛrɛ maja cogo ɲini réseaux sociaux kan ka sɔrɔ ka adamadenw kun kari ɲɔgɔn na hali sini an bɔra Bamakɔ a ma doni minɛ ka cu an wolola Bamakɔ k'a den ɲɛ yɛlɛlen den de ye a se ka ti ka den n'o y'a sɔrɔ e ma bɔ Bamakɔ bɛ digi la kɛ e bɛ digi la dɛ n'i bɔra Bankumana de jagoya ye ne ye Bankumana ka ye Bamakɔ kaya bɛ digi la a ma tɛ kuma jugu ma fɔ yan est ce que kuma jugu fɔra yan ne wolola Bamakɔ k'a den ɲɛ yɛlɛlen den de ye n'o digira la k'i bɔra Bankumana kɛ n'i bɔra Bankumana an bɛ tɔɔrɔ o la ko mun den kelen kɛra kuma yɔrɔ min na o y'o di hali sini mamu t'a tɔ sa a tɔ ye mamu ka sikɔsi k'a da la mamu ne b'i ka ko ta cogo kɔni na cogo min na i laban i bɛna sikɔsi de k'i da la parce que a bɛ n'a fɔ e mana diɲɛ kuma o kuma fɔ kɔrɔ dɔ de bɛ sɔrɔ la wa i y'a fɔ i y'a jɛ i bɛ fana b'i da labɛn ni sunkalo banna n'ala ma baasi kɛ ni seli tɛmɛna ka ban n na taa nin ɲini a ka tabali sanfɛ ka na n'a ye o kuma la sa minnu y'i genira n'u ma deli ka den de wolo komi e mamu maɲi dɛ ni sunkalo tɛmɛna an fana ka den wolo nasi de bɛna bɔ parce que il paraît que mamu daji bɛ kɔnɔ de da musow la den wolo nasi bɛna bɔ ne cima de bɛna nasi in feere parce que mamu kɛtɔ de don k'a da ji bɔ c'est à dire que ka kule ni mikoro ye ka mikoro da dɔ bɛn ka ɲɛ c'est à dire que papa n'u ye wusulan don papa bɛ jɔ u kunna comme ça mamu kɛtɔ don ka kirisi kɛ kɔnɔw de tatɔla filɛ nin kuma ye yɔrɔ min na o de y'o di